Auzubillahi minasyaitanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ambe masara manifoka abarkada alimi sonani ka bidon irana. Ka foli ni waliɲuman ko lase aw kelenkelenna bɛɛ lajɛlen ma tele ɲɛta filɛbɔw Mali kɔnɔ farafina banguka ka taa se diɲɛ fantɔw bɛɛ lajɛlen ma an bɛ aw bɛɛ lajɛlen fo ni ka aw bɛɛ lajɛlen waliɲuman dɔn danaya talila ka da ni jabarani so kofɔlen kan ni a bɛ f'a ma tele ɲɛta dɔw ko ɲɛta TV jɛmukan min ni a bɛ k'o filɛ nin waati in na o ye faso jɔ kɛnɛ ye ka wulikajɔ kɛ ka ɲɛsin an yɛrɛ ka jamana ma n'o ye Mali ye a bɛ se ka bɔ dingɛ kɔnɔ cogo min na ni ka i jɔ tintin sanfɛ jɛmukan yɛrɛ a sigi kunba ye o ye i n'a fɔ a n'a tɔgɔ yɛrɛ bɛ tali kɛ ɲɔgɔn na cogo min na i n'a fɔ waati caman an bɛ a fɔ aw ɲɛna cogo min na anw ka jamana dun ka fa jamana don bari waati tɛmɛnenw na an yɛrɛ ka jamana Mali tun bɛ wele ko le grenier de l'Afrique de l'Ouest o de ye farafina yɛrɛ tilebi jamanaw olu ka jiginɛ Mali tun bɛ wele ten ka sababu kɛ cikɛ min tun bɛ kɛ anw ka jamana kɔnɔ dun ka fa min tun bɛ sabati anw ka jamana kɔnɔ o de tun ye nin tɔgɔ in ta ka a ɲɛsin an ma hali ni y'a sɔrɔ nin waati laban ninnu na gɛlɛya caman ye anw yɛrɛ ka jamana sɔrɔ cikɛ ko a bɛ dankun min na an bɛ don min na ko bi degun caman bɛ a la ka sababu kɛ dugukolo nafa walima dugukolo mago bɛ fɛn min na n'o ye nɔgɔ ye sumanw yɛrɛ bɛ se ka ɲɛ a la cogo min na o ye gɛlɛya caman ye min ye anw ka jamana yɛrɛ dugukolo fan caman sɔrɔ an bɛ se ka fɔ jamana yɛrɛ fan bɛɛ lajɛlen o kama wulikajɔw bɛ kɛ cikɛlaw caman fɛ ka se ka nɔgɔ ɲini k'a di dugukolo kofɔlen ma walima k'a kɛ dugukolo ninnu na tɔnɔba bɛ se ka sɔrɔ dugukolo la cogo min na nka hali n'i y'a sɔrɔ o nɔgɔ minnu bɛ sugu kɔnɔna na o nɔgɔw caman bɛ yen minnu ni gɛlɛya b'a dɔw la nka a dɔw bɛ yen minnu kɔni ka fisa dugukolo ma kosɛbɛ kosɛbɛ wa n'i y'a matarafa a bɛ se ka kɛ sababu ɲuman ye dugukolo i mago b'a la a ka tɔnɔ min lase ma a bɛ o lase ma o kama cakɛ bondaso min ni a bilalen don sen kan Turki jamana kan Turki ye diɲɛ setigi jamanaba ye min ni ale kɔni ye nɔgɔ dɔ bila sen kan n'a bɛ f'o ma ko angɛrɛ ni kan wulikajɔ bɛnbɛn ka na anw ka jamana kɔnɔ bi ka se ka na nin nɔgɔ kofɔlen ka se ka kɛ feerefɛn ye anw yɛrɛ ka suguw la an ka cikɛlaw bɛ se k'a sɔrɔ cogo min na ka se k'a tɔnɔ bɔ nin cakɛ bondaso in nin ye u siɲɛ filanan ye u bɛna tele ɲɛtaa la an n'u ka se ka barosigi kɛ bi an garisɛgɛ donn'u la an n'u ka se ka barosigi kɛ waati tɛmɛnenw na ka n'a bila sisan na u ka wulikajɔw kɛra mun ye nafa jumɛn yera u ka nɔgɔ nali la anw ka jamana kɔnɔ nɔgɔko in yɛrɛ a bɛ fɔ fɛn min ma ko bio n'o de ye nɔgɔ yɛrɛ latika ye nɔgɔ gɛrɛgɛrɛ a kow bɛ cogoya jumɛn na u ni an ka jamana marabaaw bɛ cogo di ka taa se jamana yɛrɛ cikɛlaw ka kuluba walima jamana yɛrɛ cikɛlaw ma ni ala sɔnna ma da bɛna don ninnu bɛɛ lajɛlen na ka fisɛfisɛli kɛ cakɛ bondaso in yɛrɛ ɲɛmɔgɔba bi yan nɔ ni o ye produit min ni a bɛ feere n'a bɛ f'a ma Yesil Vadi a cakɛ bondaso ɲɛmaaba bi yan nɔ n'o ye Mohamed ye ka taa se a lasigiden min bɛ anw yɛrɛ ka jamana kɔnɔ n'o ye Abdramane Mayiga ye an ye wele bila ninnu de maa fila ma bi Abdramane Mayiga ale ye a lasigiden ye anw ka jamana kɔnɔ ale bɛna kɛ an dalaminɛba ye bari ani maa min bɛna baro kɛ n'o ye Mohamed ye ale ye Turki ka ye wa Turki kan de fɔli ka nɔgɔ ale ma bari kuma dalaminɛ o bɛna nɔgɔya an bolo avec Mohamed Mayiga walima avec Abdramane Mayiga ka foli ni waleɲuman dɔ k'o lase aw kelenkelenna bɛɛ lajɛlen ma yanni an ka taa ɲɛfɛ an bɛ kuma di Abdramane Mayiga ma ale ka foli kɛ nin waati in na ka ɲɛsin tele ɲɛta filɛbaa ma Abdramane Mayiga assalamu alaikum. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Somɔgɔw bɛ di? Baasi fosi tɛ alhamdulilayi. A kɛra tile fila ye? A kɛra dɔɔni ye. Baasi t'i la? Baasi fosi tɛ alhamdulilayi. Ayiwa foli kɛ nin waati in na ka ɲɛsin tele ɲɛta filɛbaaw ma. N bɛ foli kɛ ka ɲɛsin ɲɛta filɛbaaw bɛɛ ma denmisɛn ani maakɔrɔba cɛkɔrɔba ka na fɔ an maakɔrɔbaw bɛɛ ma an bɛ foli lase u bɛɛ ma fo sigiyɔrɔ la. Tabarikala. Ayiwa i b'an ka foli lase Mohamed fɛnɛ ma an bɛ taa Mohamed yɔrɔ Mohamed salamu alaikum. Alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Ayiwa foli kɛ nin waati in na ka ɲɛsin tele ɲɛta filɛbaaw ma.
Yeniden Niyata TV'de olmaktan çok mutluyum. Nazik davetiniz için çok teşekkür ediyorum. Bu benim için de gurur verici. Tekrar sizinle birlikte yayın yapmak, Mali halkına tarımla alakalı faydalı bir şeyler söyleyebilmek bu mikrofondan beni gururlandırıyor. Bütün Mali halkına selamlarımı sunuyorum. Alhamdulillah. K'ale bɛ TV ɲɛta filɛlibagaw bɛɛ fo sigiyɔrɔ la k'aw nin ye nisɔndiyaba ye ale ma k'aw y'ale accepté tuguni ka na faso jɔ kɛnɛ jabarani kan ko kɔni ko diyara ale ye kosɛbɛ ko ni tɛ u sen fɔlɔ ye nin tɛ komi a ma k'ale sen fɔlɔ ye aw tilala k'ale kunbɛ cogoya min ye ko yɛrɛ diyara ye kosɛbɛ k'a bɛ TV ɲɛta baarakɛlaw bɛɛ ale ni ka taa fɔ a ka ɲɛmɔgɔw ma Inshallah. Ayiwa a yɛrɛ nana an fɛnɛ fɛ yan nɔ bi ka na an ka wele fɛnɛ jaabi o diyara an ye min bɛ se ka kɛ sababu ye an ka jamana yɛrɛ ci kɛ walima sɔrɔ bɛ se ka yiriwa cogo min na ye Sylvain di ka a ɲɛfɔ an ɲɛna hali ni y'a sɔrɔ wagati tɛmɛnenw na a tun y'a ɲɛfɔ an ɲɛna nka ka segin a kan k'a ɲɛfɔ an ɲɛna ani u ka cakɛbon yɛrɛ ka dakurunya damadɔ fɔ a kan tele filɛbaw ka se k'a dɔn an bɛ ka kuma angɛrɛ min kan. Yeshilwadi ye engrais bio 100% de a bɛ se ka don sɛnɛfɛn bɛɛ de la k'a daminɛ tomati jaba kana olu bɛɛ la i bɛ tɛmɛ olu bɛɛ la i bɛ na fo keninke malo kana ɲɔ i bɛ se k'a don sɛnɛfɛn bɛɛ de la bon n'i y'a kɛ sɛnɛfɛn min fana la a bɛ sɛnɛfɛn a b'a denw caya a b'a kumabaya a b'a to fana i ka sɔrɔ bɛ yiriwa n'a y'a sɔrɔ sɔrɔ min n'a dalen don 100 sara la 60 la a b'a yɛlɛ ka na fo 80 na mɔgɔ min fana ni tora fana i bɛ k'a utiliser ka fara ɲɔgɔn kan kuma min i ka sɔrɔta fana a bɛ na ka yɛlɛ fo 100 la ka na i kan ka sɔrɔta hakɛya lakidakɛla min sɔrɔ yɛrɛ i b'o sɔrɔ a la bon n'i ko ko Yeshilwadi fana ye mun de ye Yeshilwadi yɛrɛ n'i taara a lajɛ a kɔrɔ yɛrɛ ye min ye o ye dugu kɛnɛma o de ye a kɔrɔ yɛrɛ yɛrɛ ye bon o b'a yira n'i y'a ye kɛnɛya fana nalen don yɔrɔ o yɔrɔ a bɛ dépend dumunifɛnw de kan o na dumunifɛnw kɛnɛyara dugu fana bɛ kɛnɛya o b'a to dɔgɔtɔrɔw tɛ don sugu kɔnɔ ka caya donc ni ne y'a faamuya ciriki kan na dugu kɛnɛma voilà o de ye Yeshilwadi ye bon sisan olu fana ka baara bɛnnen don engrais de ma parce que fɛn bɛɛ a bɛ daminɛ ni yɔrɔ jumɛn ye kɛnɛya bɛ daminɛ bɔgɔ de la fɔlɔ parce que an bɛ taa na bɔgɔ kɛnɛyara sɛnɛfɛn min bɛ don a la olu bɛ kɛnɛya na sɛnɛfɛn minnu bɛ don a la n'u kɛnɛyara u bɛna den minnu d'a ma olu fana bɛ kɛnɛya i ko an bɛna fɛn min sɔrɔ n'olu fana kɛnɛyara anw de b'o dun bon anw fana bɛ kɛnɛya ka fara o kan wa a bɛɛ bɛ taa ni ɲɔgɔn ye de a se ka dɔ bɔ dɔ la ayiwa société in yɛrɛ a bɛ se ka dakuruɲa fila f'an ɲɛna la an ka se k'a dɔn société jumɛn don ani a bilara sen kan waati jumɛn na min bɛ ni engrais kofɔlen in dilan société in a directeur général yɛrɛ min ye Mehmet Kojo ye n'i y'a san 20 ani kɔ ale y'a baara daminɛ ka kɔn ɲɛ fana ye baara caman kɛ o ko la ale b'a domaine in kɔnɔ tuma min na u y'a ye Turki yɛrɛ jamana kɔnɔ chimique engrais chimique min a bɛ fɔ o ma ko bamanankan na ko tubabu nɔgɔ olu y'a ye u ka jamana kɔnɔ a kɔlɔlɔ bɛ ka caya kosɛbɛ n'u bɛ k'a don u ka jamana u ka dugukolo la na san 10 san 6 ɲɔgɔnna tɛmɛna u b'a ye f'olu ka tila ka camanba de k'a la f'u ka se ka sɔrɔ yiriwa bon n'u y'a ye fana n'u bɛ k'a k'a la ka caya cogo o cogo u ka sɔrɔ bɛ ka taa dɔrɔn a bɛ ka jigin bon u y'a ye k'a solution tɛ bon olu fana bɛ ka sira wɛrɛw de ɲini ka bɔ k'a fɔ ko an bɛ se k'an ka sɔrɔw yiriwa cogoya min na an ka dugukolow fana barika kana ban parce que a bɛ fɔ min ma ko tubabu nɔgɔ n'i y'a don dugukolo la a b'a barika ban a b'a to sɛgɛ bɛ caya a la a b'a to sɛnɛfɛnw fana tɛ se ka u yɛrɛ sɔrɔ f'u ka se ka u yɛrɛ sɔrɔ ka bɔ ka hakɛya min kan k'a di u tɛ se k'a di o de a bɛ fɔ o de ma ko tubabu nɔgɔ n'o ye engrais chimique ye bon olu fana wulila k'u jɔ u sen fila kan u ye études kɛ k'a lajɛ nin bɛ se ka yɛlɛma cogoya min na bon o yɛrɛ de kɛra an ka produit in bɔli ye k'a bila sen kan wa an b'a fɔ usine yɛrɛ n'i y'a expérience min b'a bolo a ka ca ni san 20 ye a bɛ k'a ka baara fana kɛ jamana caman kɔnɔ min tɛ Mali ye mais an fana ka projet fana komi an ɲɛ b'a la Mali a espace ka bon ale ni a voisin jamana ninnu de ka ca ka tɛmɛ Afrique jamana caman kan n'i taara les voisins 7 bɛ mɔgɔ min na o b'a yira i bɛ se ka cɛri nɔgɔya la ka se yɔrɔ caman ma yɔrɔ min na o de la Mali ye anw ma i ko centre de an bɛ fɛ ka n'a kɛ centre d'an yɛrɛ ma
ni ala sɔnna ma ayiwa Mohamed i bɛ se ka Abdramane Mayiga i bɛ se ka Mohamed ɲininka aw tu nana ni plateau kelen kan wagati tɛmɛnenw na ka na dantigɛli kɛ Yesil Vadi an bɛ cogo jumɛn na bi Mali kɔnɔ où en sommes-nous lahalaya bɛ cogo jumɛn na bi aw nali Mali kɔnɔ ne ni produit kofɔli ye. Diyor ki Yeşil Vadi yani biz geçen sene buraya geldiğimizde yaptığımız çalışmalardan ne görüyorsunuz? Yani gelişmeleri ve sahadaki işleri nasıl görüyorsunuz? Yeşil Vadi geçen yıl buraya geldiğinde ilk saha denemeleri, çiftçi denemeleri ve demonstral çalışmalarla sahada farklı çalışmalar yürüttük. CMDT, Office Nijer'le birlikte yapmış olduğumuz çalışmalar. Hem devlet kanalından hem de çiftçi kanalından yürütmüş olduğumuz çalışmaları bu yıl geldiğimde net bir şekilde görebiliyorum. Hem sahadaki çiftçi gezmelerimiz hem de devletle yapmış olduğumuz çalışmaların neticesinde bizim ürünümüz doğru bir şekilde kullanıldığında hem çiftçiyi kazandırıyor, hem toprağı ıslah ediyor, hem de insan sağlığını daha olumlu meyveler ve sebzeler yemesine vesile ediyor. Buraya geldiğimdeki gördüğüm manzara bu. İnşallah sizinle basın aracılığıyla da Mali halkına bunu duyurarak daha geniş çiftçi kitlesine ulaşıp topraklarını ıslah ederek çoraklaşmış toprakları, kimyasaldan yorulmuş toprakları el birliğiyle temizleyeceğiz inşallah. Ako kaba ufo ki wale nyumando ko olu yere nana se kale yere nana salo wakati mina kale nana kanyi bara nanu damine dondoni na vulgarisation abe fo ma cogoya jume ka fo ko essayement no ka taale anga engrais ni engrais to ni ñogonche munde bu ni ñogonche wani jamana yere a chake boloda chama i bara ke ñogon fe ola bo olu be ya yira u yanga produit sege ka le u ya yira ko anye fe min fo abanga produit la abe se ka du kolo la segi kana anno korola abe se ka du kolo fana furake bo o mi yira la olu la ko klala ka ale fana courage bado ale la ale ka se ka bara ke ale ka se ka klala ka fana tagaɲɛ do ale fana ka ko la f'ale k'a ɲini cogo o cogo ale bɛ se ka tagaɲɛ sɔrɔ cogoya min na bon ale nalen ka na salo ni ɲinata in ni ɲɔgɔn cɛ k'ale yɛrɛ différence dancɛ min y'u ni ɲɔgɔn cɛ k'o ye ko salo mɔgɔ minnu kun bɛɛ bɛ k'a kɛ dɔɔni dɔɔni ko bɛɛ nana ta caman na ko mɔgɔ o mɔgɔ fana n'a kun sigalen do an ka engrais in na ko kɔfɛ ko a bɛɛ tilala ka segin ka na kana san kana k'a yira n na ale ni fana k'ale taara terrain fana kan mɔgɔ minnu kun bɛ an ka engrais utiliser k'ale taara olu fana gɛrɛfɛ ka taa lɛ olu hakilina ye min ye k'u bɛɛ ye hakilina ɲɛnamaw fɔ a ɲɛna ko o dun ye fɛn min ye ko aw yɛrɛ min ka n'aw ka dɛmɛ sira fɛ ko aw bɛna lase mɔgɔ tɔw ma minnu m'a mɛn minnu ma a ko lamɛn fɔlɔ ko n'olu fana nana mɛn ko parce que ko bɛɛ bɛ ɲɛta TV kɔni dɔn Mali kɔnɔ ani a ka cɛntigiya n'a ka fɛn bɛɛ k'o dɔnnen don Mali kɔnɔ o de la ko o ye fɛn ba ye ale kana sigi aw yɛrɛ ka plateforme kan ka tila ka nin fana fɔ aw ka filɛbagaw ye ko kɔni ko y'ale ma bonya belebeleba yɛrɛ a b'aw fo ka wale ɲuman dɔn tabarikala donc an bɛ se k'a fɔ nisɔndiya b'ale la Mali nali la ni produit Yesil Vadi ye wa awɔ nisɔndiyaba de b'a la parce que hali a yɛrɛ kɛcogoya fɛ n'a nana Mali kɔnɔ n'a ni sɛnɛkɛlaw sigira kuma o kuma a b'a ye ale ye nɔgɔya min lase u ma nin ye nɔgɔya min ye sɛnɛkɛlaw mɛnna u bɛ k'a kɔnɔ bon mɔgɔ o mɔgɔ n'i y'a ye mɔgɔ o mɔgɔ n'i nana se a ma i ko ka d'a ye a nisɔn ka di n'i na kun ye o la i fana nisɔn bɛ diya i yɛrɛ la i b'a dɔn kɔni i nana i na yɔrɔ la wa ko k'ale kɔni y'a ye kɔni ale bɛ ale yɛrɛ na yɔrɔ yɛrɛ de la tabarikala ayiwa i bɛ se ka Mohamed ɲininka n ye danfara jumɛn bɛ ale ni engrais chimique dɔw tɔ ninnu n'an bɛ minnu lakodɔn minnu bɛ bɔ nanzara jamana wɛrɛw kan ka na min ni a yɛrɛ tun kɛra sababu ye an ka cikɛlaw tun bɛ k'u kɔ don a nɔgɔ dɔw la danfara jumɛn bɛ Yesil Vadi ale ni nɔgɔ dɔw tɔw ni ɲɔgɔn cɛ a bɛ se k'o ɲɛfɔ an ɲɛna wa. Bizim saha çalışmalarımızda buradaki olan kimyasal gübreleriyle bizim gübrenin arasındaki farkları nasıl bir şekilde görüyoruz dedi. Bizim gübreyle kimyasal gübrenin arasındaki fark. En önemli fark birincisi bizimki organik. İkincisi sağlıklı insan sağlığına ve toprağın kalitesini artıracak yararlı bakterilere sahip. Bu da kilitlenmiş toprakların açılmasına ve bitkinin daha iyi kök salınımı ve gelişimi ile daha çok verim elde etmesini sağlıyor.
Yani toprağın kalitesini artırdığı gibi insan sağlık kalitesini de artırıyor. Verimi de çoğaltıyor. Oysa kimyasal gübre içerisinde bulundurduğu kireç ve tuz miktarından dolayı her yıl kullandıkça toprağın kalitesini düşürüyor. Ako o diferansi min dancɛ min bɛ an ka angɛrɛ ni angɛrɛ nɔgɔ tubabula nɔgɔ ninnu ɲɔgɔn cɛ k'a fɔlɔ-fɔlɔ ye min yɛrɛ ka anw ta ye organique ye n'o ye biologique ye ɲagami fosi t'a la k'a fɔ ko ɲagami min b'a la min bɛ tɔɔrɔ lase adamaden ma ou bien bagan ou bien sɛnɛfɛn ma k'o fosi t'a la ko n'i y'a don dugukolo fana na a b'a to fana dugukolo in bɛ kɛnɛya sɛnɛfɛn bɛ se k'a ka fɛn sɔrɔ i ko yiri min n'a turulen bɛ dugumakolo la a b'a ka fɛn dɔw ta dugumakolo de la k'a b'a to a bɛ se k'o sɔrɔ lafiya la ko filanan fana ye min ye n'i y'a dancɛ fana ye anw ka fɛn in tɛ sɛgɛ bila dugukolo la a tɛ nɔ to a la a bɛ min k'a la o ye angɛrɛ tubabula nɔgɔ ninnu a ye tiɲɛni min bila dugukolo kɔnɔ k'a b'o yɛlɛma k'a kɛ dugukolo ye ko dugukolo min nɔgɔ tubabu nɔgɔ in ma deli ka k'a la a bɛ parce que tubabu nɔgɔ in a bɛ sɛgɛ de bila dugukolo la i ko sɛnɛkɛlaw yɛrɛ b'a dɔn cogoya min na bon o sɛgɛ in a b'a ɲini ka sɛgɛ in tigɛ ka bɔ dugukolo in na ale yɛrɛ ka baaraba de y'o ye min k'a bɛ sɛgɛ tigɛ o de la sisan n'i taara ale Europe jamana ni Turki jamana ninnu bɛɛ olu bɛ min kɛ olu b'a kɛ dugukolo min sɛgɛ cayara la u b'a ɲini ka sɛgɛ in tigɛ ka bɔ n'a ye ale yɛrɛ y'a fɔ cogoya min na ko n'i y'a utiliser an y'a d'i ma cogoya min na san 3 kɔnɔ n'i yɛrɛ y'i ka dugukolo traitement kɛ k'a lɛ ka taa lɛ i ka dugukolo bɛ cogoya min na i b'a ye i ka dugukolo bɛ kɛ i ko dugukolo ma deli ka sɛnɛ o de ye dancɛba ye ale ni tubabu nɔgɔ in ɲɔgɔn cɛ. Alhamdulillah ayiwa o bɛ kɛ sababu ye maa dɔw sɔrɔla minnu ye u ka seereyaw di Jules Vadi yɛrɛ a angɛrɛ a nafa ye mun ye ani a ye tɔnɔ min lase olu ma dɔw sɔrɔla minnu ye u ka seereya di o kisa kan o seereyaw an ka o lajɛ ɲɔgɔn fɛ. Salam alaikum warahmatullah. Jules Vadi mɔgɔw don angɛrɛ liquide ni salati ye mais an ka yɛrɛ kɛlen salati la k'a to pépinière la voilà o ye k'a yira u la salati dɔrɔn tɛ a bɛ kɛ sɛnɛfɛn bɛɛ lajɛlen na mais bi an bɛ ka kuma salati de kan salati normalement a bɛ 40 jours de kɛ yanni k'a tigɛ k'a feere quoi ou bien k'a dun maintenant n'i bɛ k'an ka engrais utiliser salati la a bɛ 20 jours de kɛ 20 jours i b'i ka salati tigɛ k'a dun ou i b'a tigɛ k'a feere voilà a bɛ komi avantage min b'an ka engrais in na n'i bɛ ka utiliser i bɛ salati tigɛ 2 fois ni engrais normal tɔw ye quoi voilà o de kun do ka da kulo kan merci beaucoup. Rahmatullah i tɔgɔ ni jamu ale ni y'an ka produit i y'a utiliser cogoya min na i ye mun de sɔrɔ a la n b'a fɔ i k'o nafa yira a la i yɛrɛ bɛ ka différence fɔ an ɲɛna i yɛrɛ ka don a la k'a walawala. Ne ye Modibo Samake ka bɔ Jarakɔrɔba commune de Jarakɔrɔba bɛɛ k'a ma ko Kaba Mori bon engrais Osel Valdi ne y'a sɔrɔ jaratigɛ fɛn o fɛn a bɛɛ sababu de ye Ibrahim Ala ne ni donna a ye kumaw ɲɛfɔ ne ɲɛna donc a ye dɔ da kun na essayement kɛ bon a donni na ne nana foronto turu n ye nin turu ka nin turu n ye siraba boli u ɲɔgɔn cɛ mais n y'a fiyɛ nin na n ye nin to yen n kɛra min bala n b'a bɔ a la bon depuis o kɛra fɔ bi n b'a kari nin kari naani bɔ sisan nin ma kari fɔlɔ. Nin ma kari fɔlɔ. Nin ma kari fɔlɔ. Yani ni kari ko naani de kɛra nin na hali kelen ma kɛ nin na fɔlɔ. Hali kelen ma kɛ nin na fɔlɔ donc o b'a yira k'a fɔ ko nin kɛra sababu ye ale da nin ɲɛ sanfɛ bon a ye den fɛnɛ bila den bɛ nin kɔnɔ o t'a a kɔnɔ. Ale kɔnɔ den ninnu yɛrɛ bonya filɛ. Den yɛrɛ bonya filɛ. oui nin kɔni nin ye fɛn min ye min bɛ mɔgɔ ɲɛfa. voilà oui donc a kɔni nafa parce que a bɛ fɛn furakɛ k'a den cɛ ɲa kan tumu ni banamisɛnnin bɛ bɔ fɛn jukɔrɔ a b'olu bɛɛ kɛ fɛn na donc c'est très important. nin kɔni nin diyara anw ye kosɛbɛ yɛrɛ yɛrɛ de parce que an yɛrɛ wulila parce que sira yɛrɛ kun ka jan sira fana a gɛlɛyalen don cogo o cogo an y'a ɲini cogo o cogo komi y'an wele i ko k'an ka na i ka foro lɛ an fana an ko ko non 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 a sera an ma a diyara an ye kosɛbɛ yɛrɛ de an b'i fɔ k'i waleɲuman dɔn merci beaucoup tiɲɛ yɛrɛ la a diyara an ye. ouais ni ne tɔgɔ Musa Samake n bɛ Jalakɔrɔba mais bɛɛ bɛ n wele ko Kɔnpe
voilà ni kɔni ko ko kɔnpe ka taa Banangɔrɔ jusqu'à Welesebugu ni ko ko kɔnpe dɔrɔn o kelen don bɛɛ bɛ n dɔn o la mais n tɔgɔ principal Musa Samake mais bɛɛ bɛ n wele de ko kɔnpe. I yɛrɛ ka foro bɛ gidɔrɔn da la voilà bon mɔgɔ b'a la a bɛ se ka tɛmɛ i ka yɔrɔ la voilà i bɛ tɛmɛ ok o kɔni an b'aw fo ka wale ɲuman dɔn nin ye nimisiwasa y'an bɛɛ ma merci beaucoup. merci. ni seereya ninnu tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen nɔ an bɛ segin ka na an ka jɛmukan kɔnɔna na ni o ye faso jɔ kɛnɛ ye i n'a fɔ an y'a fɔ ɲɛna cogo min na cirikuw ka société ba dɔ bɛ yen nɔ min ni a ɲɛsilen don cikɛ yɛrɛ bɛ se ka sabati cogo min na olu ka baara bɛn bɛ angɛrɛ dilan ma angɛrɛ min ni a bɛ ka jago anw ka jamana kɔnɔ bi ni an ka cikɛla caman bɛ k'i kun ɲɛsin a ma walima an ka cikɛla caman bɛ k'a san n'a bɛ ka kɛ tɔnɔ ye ka ɲɛsin an ka cikɛla yɛrɛ caman ma ni a yɛrɛ tɔgɔ ye Silvadi ye o cakɛ bondaso yɛrɛ ɲɛmɔgɔ de bɛ an bolokɔrɔ bi ka taa se a lasigiden min bɛ anw ka jamana kɔnɔ n'o ye Abdramane Mayiga ye ayiwa seereya minnu ni aw bɔra k'o lajɛ sisan i b'a ye k'a fɔ ne bɛ fɛ ka ɲininkali kɛ Abdramane Mayiga o de ye a bɛ fɔ min ma ko bio bio i b'o nanzarakan mɛn i b'a kuma taga ni ka segin caman mɛn kɔrɔfɔ nin kɔnɔna na n'i ye bio ta k'a lajɛ nanzarakan don nka n'i ma fili o ye ko yɛrɛ a gɔrɛ yɛrɛ ɔ bio ko in bɛ cogo jumɛn na ye Silvadi ka angɛrɛ ko la ni ala sɔnna ma an bɛ taa sɛgɛnlafiɲɛbɔ la sɔɔni dɔrɔn an bɛ segin ka na ka se ka na an nɛn don ni ɲɔgɔn cɛ ka walawalali kɛ a k'an sɔɔni. يما موالي الهوى يما مواليا يما موالي الهوى يما مواليا بسمة بتقهر الهموم والامل يملاها عمر الظلم ما يدوم وارضك ما بننساها بسمة بتقهر الهموم والامل يملاها وأرضك ما بننساها والكون كله بيحضر لعرس الحرية لما أموال الهوى يما أموالية an bɛ aw bɛɛ lajɛlen fo an bɛ segin ka na an ka jɛmukan kɔnɔna na ni o ye faso jɔ kɛnɛ tele ɲɛta filɛbaw ɲɛta tv filɛbaw an bɛ foli lase aw bɛɛ lajɛlen ma aw bɛ ka faso jɔ kɛnɛ de lajɛ min bɛ ɲɛnamaya dɔgɔkun ni jabarani so kofɔlen kelen yɛrɛ sanfɛ ɲininkali tun nana da yɔrɔ min na Abdramane Mayiga o de ye bio ye bio i bɛ se ka a ɲɛfɔ an ɲɛna ɲɛta tv filɛbaw an bɛɛ lajɛlen ka se ka faamuyali sɔrɔ a la min ye aw yɛrɛ ka angɛrɛ n'o ye Silvadi ye a danfaraba min bɛ ani tɔw ni ɲɔgɔn cɛ. n bɛ min f'i ɲɛna bio ko la n'i taara ye ka taa lajɛ yɛrɛ an ka sɛnɛkɛlaw yɛrɛ kɛcogoya fɛ bio ko in a caman bɛ fili dɔɔnin b'u kan la parce que n'a fɔra ko bio o b'a yira k'a fɔ ko organique 100% de don organique ye jumɛn de ye engrais lakika parce que fɛn caman ni an donna sugu kɔnɔ k'a lajɛ engrais caman bɛ yen u bɛ k'a feere ko bio mais n'i taara lajɛ 100 sara la bio min b'a kɔnɔ a tɛ tɛmɛ 40 50 kan mais u bɛ k'o 40 ni 50 in ta u bɛ k'a feere mɔgɔw ma ale ni bio tɔgɔ ye ka sɔrɔ bio lakika ye jumɛn de ye n'i y'a ye na mɔgɔ min ko k'ale ka engrais ye bio tiɲɛ yɛrɛ engrais lakika de don i b'a fɔ a ɲɛna k'a k'a tɛgɛ su a la a k'a da a nɛn kan parce que n'i ko ko bio fɛn fɛn na tɔɔrɔ tɛ k'a la ka se adamaden ma tɔɔrɔ tɛ k'a la ka se bɔgɔ ma tɔɔrɔ tɛ k'a la ka se sɛnɛfɛn fana ma hali na bagan y'a min na ɲuman tɛ tɔɔrɔ tɛ s'a ma bon a bɛ fɔ o de ma ko bio lakika bon sisan bio yɛrɛ n'i taara lajɛ k'a lajɛ fana bio kɛcogoyaw ka ca mɔgɔ caman bɛ engrais bio wɛrɛw dilan min tɛ anw yɛrɛ ta in ɲɔgɔnna ye i ko dɔw b'a dilan ni jɛgɛw ye dɔw b'a dilan ni bagan suguya dɔw ye olu ka banakɔtaw u b'a dilan n'o ye mais anw yɛrɛ ta in an b'a dilan ni tumu dɔ ye tumu dɔ de bɛ yen min bɛ dugukolo kɔrɔ min ala y'a dan ka fɛn ɲɛnɛman dɔw kɛ a kɔnɔna na min a bɛ fɔ a ma ko bactérie bactérie filɛ nin anw ɲɛ t'a ye sisan yɛrɛ anw yɛrɛ bɛ yɔrɔ min na bactérie miliyariw de bɛ yen mais anw ɲɛ yɛrɛ t'a ye a bɛ o ye fɛn minnu ye u ka misɛn kosɛbɛ olu fana ni ɲɔgɔn cɛ
ɲumanw b'a la jugumanw b'a la juguman ninnu bɛ an bana misɛnmaninw la s'an ma mais a ɲuman ninnu b'an kisi ka bɔ bana ma u b'a to fana an bɛ se k'an yɛrɛ ta kosɛbɛ voilà bon sisan o bactérie ninnu kɔnɔ ala ye tumu in da ka bactérie min k'a kɔnɔ n'a ka ca ni 2 milliards ye olu yɛrɛ ka kalan ninnu yɛrɛ ye min yir'u la ala y'o kɛ tumu in kɔnɔ bon tumu in filɛ n'a ye fɛn fɛn dun k'a bana kɔta kɛ o fɛn bɛɛ a bɛ bactérie ɲuman a bɛ bactérie jugu ninnu faga ka bɔ a kɔnɔ a bɛ bactérie ɲuman ninnu dɔrɔn de labɔ min bɛ kɛnɛya lase adamaden ma min bɛ kɛnɛya lase sɛnɛfɛn ninnu de ma bon adamaden yɛrɛ filɛ nin n'i taara lajɛ n'i ko bio yɛrɛ bio filɛ nin n'i y'a don sɛnɛfɛn na dɔrɔn a b'a to sɛnɛfɛn yɛrɛ bɛ se ka fɛrɛ a bɛ se ka sɔrɔ di cogoya min na a bɛ se ka ni kura bɛ fiyɛ sɛnɛfɛn na k'a to n'i y'a ye ka taa k'a layɛ yɛrɛ anw y'a di yɔrɔ minnu na n'i ye kaba ninnu lajɛ kaba ninnu u bɛ mɔ f'u bɛ se k'a bɛɛ ban ka sɔrɔ kaba bulu ma ja bon o b'a yira a dili ninnu sinsinnen don dugumakolo de la kuma o kuma a mago fɛn fɛn na a b'a ta ka bɔ dugukolo la k'a di bulu ma i b'a ye kaba ninnu ale ni malo ninnu u mɔna mais i b'a ye o bɛɛ la u bɛ ka dili kuraw bɔ k'a fara a kan bon nin de ye bio yɛrɛ a lakika ye bon an ka engrais min ne y'a fɔ ma cogoya min na tumu in de b'a dun k'a banakɔta kɛ bon n'a ye banakɔta kɛ u b'a ta u bɛ taa bila yen fo san kelen kɔfɛ a bɛ toli tuguni ka ɲɛ kosɛbɛ o kɔfɛ u b'a ta u b'a yɛlɛma k'a kɛ ji ye bon ji min fana bɛ k'a la fana ji in hali fosi tɛ ɲagama la parce que engrais in filɛ n'i ko k'i b'a di ni a muguman ye sɛnɛkɛlaw ma parce que an yɛrɛ ka terrain kɔnɔna na a caman b'a fɔ ko munna aw tɛ na ni engrais muguman ye an bɛ engrais muguman in de dɔn an ko n'i ko bio la k'i ka a tɛ kɛ mugu ye dɛ parce que n'i ko k'i b'a kɛ mugu ye i bɛ fɛn dɔ de fara a kan k'a kɛ mugu ye i bɛ fɛn dɔ de fara a kan fana f'a kana tiɲɛ bon n'i y'o k'a la dɔrɔn o de bɛ bɔ bio cadre kɔnɔ bon anw ta in f'a kana bɔ bio cadre de kɔnɔ an y'a kɛ ka bɛn ji sanuman yɛrɛ château ji ninnu o yɛrɛ de bɛ kɛ k'a dilan k'a don bidon kɔnɔ k'a datugu k'a lase an ka sɛnɛkɛlaw ma donc a jilama de bɛ se sɛnɛkɛlaw bɛɛ ma voilà an b'a ɲini a jilama ani a lakika jilama in fana ɲuman de don min bɛ se sɛnɛkɛlaw ma parce que n'i taara ta i b'a fitinin dɔrɔn de ta i bɛ taa n'a ye i bɛ taa don i ka hectare kelen na mais n'i ko hectare kelen bɛɛ b'a dɔn ka bɔrɔ 6 k'a daminɛ bɔrɔ 4 na ka na fɔ bɔrɔ 6 de bɛ k'a la ne y'o k'e b'o ta n'i ma fali wotoro ta ka taa i bɛ katakatani ta ka taa n'i ma katakatani ta i bɛ mobili ta i b'a ta ka taa n'a ye o ye wajibi ye mais nin 10 litres kelen n'i y'a minɛ i bolo la i b'a sigi i ka moto la i kɔfɛ i n'a bɛ taa i b'i ka pɔmpuni ta i b'a k'a la dɔrɔn i b'a fiyɛ o y'a bannen a banna a yɛrɛ a baarali yɛrɛ ka nɔgɔ a baara ka nɔgɔ a tɛ kɔlɔlɔ lase mɔgɔ ma kɔlɔlɔ lase mɔgɔ ma i tɛgɛ donna la i filila i k'a min o parce que mɔgɔ caman sugu la yɛrɛ ne y'a fɔ cogoya min na mɔgɔ caman bɛ engrais feere bio cadre kɔnɔ ka sɔrɔ a t'a kɔnɔ mun de b'o yira parce que olu yɛrɛ b'a sɛbɛn u ka engrais bidon ninnu kan ko a y'a yɔrɔ ma janya denmisɛnninw na n'o kɔni fɔra yɔrɔ min na aw dun ta in t'o cogo ye Yesil Vadi t'o cogo ye non Yesil Vadi n'a ser'i nɛn kan a tɛ kɔlɔlɔ lase a tɛ kɔlɔlɔ lase mɔgɔ si ma a tɛ foyi lase bagan ma a tɛ foyi lase suma ma tabarikala ayiwa Yesil Vadi i bɛ se ka Mohamɛdi ɲininka an ye ni dugukolo min tiɲɛnen don ka nin kura fiyɛ dugukolo la ka dugukolo la kɛnɛya walasa suma bɛ se ka ɲa a sanfɛ cogo min na Yesil Vadi bɛ se k'o kɛ wa i bɛ Mohamɛdi ɲininka la. Ben diyor ki Yeşil Vadi bizim şeyimiz toprak ıslahı yapıyor mu yapmıyor? Yeşil Vadi asıl zaten Yeşil Vadi tarımın kuruluş sebebi, yani Yeşil Vadi agrikültür kuruluş sebebi kirlenen toprakların ıslahıyla birlikte hem çiftçiyi kazandırmak hem de ülke topraklarının sağlıklı bir şekilde ıslahını yapmak. Bu konuyla alakalı Mali halkına da sizin aracılığınızla sesleniyorum. Topraklarının nasıl ıslah edileceğiyle alakalı bizim ofisimize uğrarlarsa uzman ekiplerimiz onlara her türlü sorularını en ince detayına varıncaya kadar cevaplayacaktır. Evet, Yeşil Vadi tarım toprak ıslahı yapıyor. Ako ko iko ko iya ko cogoya min na ko an ka Yeşil Vadi engrais a bɛ dugukolo a bɛ nin kura fiyɛ a la ko anw yɛrɛ ka engrais yɛrɛ dilankun yɛrɛ ka nin kura fiyɛ dugukolo de la ko n'i taara lajɛ a ŋaniya Yeşil Vadi yɛrɛ bɔ sababu yɛrɛ o ye ka nin kura fiyɛ dugukolo de la ko o de la ko n'i taara lajɛ ko bi bi in na k'ale b'a fɔ ɲɛta filɛbaw bɛɛ ɲɛna
ko mɔgɔ n'i ka dugukolo n'i y'a ye hali bin tɛ falen a la ko n'i tɛmɛna ni an ka siège ba yɔrɔ ye i bɛna sɔrɔ an ka équipew bɛ yen minnu kalanlen don min bɛ se k'i dɛmɛ ka information bɛɛ d'i ma i bɛ se k'i ka dugukolo furakɛ cogoya min na i ka dugukolo ni kura bɛ fiyɛ a la cogoya min na u b'o yir'i la a y'a fɔ fana ka fara a kan ko an ka engrais in fana ko a bɛ dugukolo a bɛ nin fiyɛ a la a bɛ sɛnɛkɛlaw fana nisɔndiya parce que en même temps fana a wagati kelen in na a bɛ sɛnɛkɛlaw ka sɔrɔ caya sɛnɛkɛla min sɔrɔ fana caya o ye ale ma nisɔnba de nisɔndiyaba de ye ale ma parce que an y'a ye fana jateminɛw fana la mɔgɔ caman minnu bɛ engrais ninnu san k'a bila u ka foro la a dɔw caman b'a ta juru de la n'u y'a ta juru la n'u nana kɛ u ka dugukolo la u ka dugukolo kan ka fɛn min d'u ma a t'o d'u ma i b'a ye san kɔnɔ a b'a fɛ ale k'a ka san mumɛ dumuni bɛɛ sɔrɔ min na i b'a ye n'a nana ka juru ta mɔgɔ minnu ye juru d'a ma n'a nana k'u ka juru wari sara tɔni tɛ to a ye o de y'a to an ka sɛnɛkɛla caman u ye sɛnɛ bila u bɛ ka sɛnɛ bila dɔɔni dɔɔni u bɛ ka taa ɲini u bɛ se ka sɔrɔ fɛn wɛrɛ min na min tɛ sɛnɛ parce que juru ta in bɛ k'u sɛgɛn kosɛbɛ bon dugukolo ninnu fana fanga bannen don o de la sisan mɔgɔ minnu bɛ ka yɔrɔ ma janya na bɛɛ an b'a fɔ ɲɛna u ka gɛrɛ ka na nin de ye baara daminɛ wagati ye a b'a ɲini a b'aw ka dugukolo dilan n'a ye i ka sɔrɔ fɛn yɛrɛ parce que an yɛrɛ y'a fɔ k'a da min kan ni an ka engrais ye utiliser san 3 ka da ɲɔgɔn kan i yɛrɛ bɛ ka juru min ta i ye min fara i ka sɔrɔ kan i ka juru yɛrɛ bɔ o yɛrɛ b'i ka juru bɔ fo ka dɔ tɔ alhamdulillah bon o ye nɔgɔyaba ye sɛnɛkɛlaw ma an b'a fɔ mɔgɔ minnu sisan u dusu bɔra sɛnɛfɛn ninnu ma sisan de y'u gɛrɛ kuma ye ka n'an ka baara kɛ ni ala sɔnna ma ayiwa i bɛ se ka Mohamed ɲininka tuguni aw nalen Mali kɔnɔ aw ye nansaraw b'a fɔ min ma ko tɛsi a ye engrais nin kofɔlen ninnu a ye a kɔrɔbɔ anw ka dugukolo dɔw la wa Mali fan dɔw fɛ wa o sera ka kɛ wa ni bɛ se ka o ɲininkali kɛ Gayet güzel. Buradaki denemeler bize hatta düşündüğümüzden daha hızlı hedefe doğru ulaştıracağını görüyoruz. Sizden önce de Bakan Bey'le, Tarım Bakanı'yla da görüştük. Onun da konu ilgisini çekti. Bundan sonraki burada izleyeceğimiz süreç Mali'de tesisleşmek, Mali halkına ve devletine daha faydalı, yararlı tarım alanları açarak teknik ekip ve akademisyen ekiplerimizden oluşan bir heyetle tesis kurulumunu burada gerçekleştirip daha ileriye götürmek. Batı Afrika'nın tarım merkezi haline getireceğiz Mali'yi inşallah. Ako, o ay testi minuke. Normalement, na testu be kake. Ma chama ibaye résultat nunu a résultat nunu soroli ka suma doni. Ko me kale mi ya ulutala kulu ka résultat nunu teliara ka yekujugu. Ku ya ke yoro minuna. Nuni jamana yere ka danfara nunu minu be ɲɔgɔn cɛ olu yɛrɛ y'a kɛ yɔrɔ minnu na bɛɛ k'olu y'a ye danfara ba kɛra ni ɲɔgɔn cɛ o de y'a to sɛnɛkɛlaw fana u nisɔndiyara kosɛbɛ u bɛ ka girin a kan ko yanni anw yɛrɛ ka sigi yan yɛrɛ ka anw ni an ka jamana ɲɛmɔgɔ mɔgɔ dɔw minnu sigilen don sɛnɛkɛ ko ɲɛmɔgɔw kan i ko an ka ministre de l'agriculture k'an ni ale yɛrɛ sigira an yɛrɛ y'an ka baarakɛtaw ninnu an y'o yira a la a diyara a ye kosɛbɛ a ko anw yɛrɛ ka don Mali kɔnɔ an ka baara kɛ ko y'ale ma fɛn belebeleba ye min olu bɛ k'a ɲini kɛnɛmala fɛ parce que dugukolo sɛgɛnna wagati in na kosɛbɛ k'olu b'a ɲini cogo cogo dugukolo ninnu ka se ka ɲɛ k'olu yɛrɛ bɛ ka baara min kɛ yɛrɛ sisan k'o ye nin de ko anw nalen yan ko anw y'u dɛmɛ u ka baara la kosɛbɛ bon nin fana ye fɛnba de ye an bɛɛ ma bon sisan kɔni ko résultat ninnu kɔni tiɲɛ yɛrɛ de la k'ale y'a ye k'a ka ɲi kosɛbɛ ko mɔgɔ min fana b'a fɛ fana k'an ka résultat fana sɔrɔ fana ka ɲɛ fana u bɛ se ka tɛmɛ an ka bureau la information fɛn fɛn ka d'u ye an ka mɔgɔ ninnu u kɛlen don u labɛnnen don ka u ye fɛn bɛɛ k'u ye f'u ka se ka dɔnniya bɛɛ gɛrɛ sɔrɔ an ka engrais in kan question fɛn fɛn b'u bolo u bɛ se k'a bɛɛ tɛngun ka t'u ma u bɛ se ka jaabi ko ɲuman d'u ma. Tabarikala ayiwa n tun bɛ fɛ ka o ɲininkali kɛ ye Silva di ɲɛmɔgɔ ye Mohamed na Mali kɔnɔ ka bɔ san tɛmɛnenw na ka na bila ɲinan na ani jamana marabaw cɛ bɛ cogo di avec les autorités maliennes a ko bɛ cogo jumɛn na jamana marabaw ni bɛ se ka Mohamed ɲininka o la. Bugün görüşme yani bugünkü yapmış olduğumuz görüşmeler neticesinde Mali devletinin bana karşı olan sempatisi ve buradaki bürokratik
çalışmaların daha hızlı olacağını ve bizim şirket olarak Yeşil Vadi Tarım'ın burada daha hızlı ilerlemesi için ellerinden gelen bütün her şeyi yapacaklarını ve istediğimiz takdirde bütün fikirlere açık olduklarını, birlikte daha hızlı ilerlememizi istiyorlar. Bu da bizi şaşırttı açıkçası. Yani beklediğimizden daha olumlu bir devlet karşılaması gördüm. Bu da beni ziyadesiyle memnun etti. Ayna yankuma mina kalini anga jamana nyamogo nuno uye miye kale ya yulu ye girana ale kan chuga mina ko ale ya don kale bi kana bara mi ko bara doni te jamana yera ko ulu ya soro jamana nyamogo nuno fana musigile no ba fe jamana dinu no yere be se ka soro nyuma soro chuga mina we se ko du ko fana la sigi kana parce que niya Mali ya ka independence tania sambi woroni koy bi woroni sambi woroni koy be ni tara le Sénégal do be Sénégal yoro kili ko be ko de Séné jamana ere nya bala o Sénégal yoro no segena ko sobe a yoro folo ina yoro minuna fo ton woro shegi me soro yoro minuna sisa mo gonu no yere tika ton hali nani nyuma sorala ba yira ko du ko barka bana ko sobe ko ale na se an kale ya ye ulu fana girina ale kan chuga mina ale ni fana na ni produit nyana mamiye ulu fana yo don ale minke o jara ale ko sobe kale ay fana nga jamana nyemogo no fana akadu yo mogo be barake o ka se kan na o ka barake nyonke mogo be mogo la minu be barake min courage bula o le da ku mogo be anni ulu nyogona na ko sobe o fana kale be jamana nyemogo fana fo ko ngani ya nyuma ina ale ni ay mi fana fo ka fara kan fana ko anye bara minuke ani jamana ka bolodan no iko office du Niger ni CMDT no fana be ka bara nyoke nyogo ya fana ke parce que ani ministre sigira ale fana ko nga bara wero ke nyogo fe ale rebe ka on demain fin chamana ko ni fana be kla ka ani sonja ka encourager nga bara ina na ala sonama don natawla an bɛɛ bɛna fɛn camanba ye nin baara in na n'Ala sɔnna ma. Bir şey eklemek istiyorum ben. Bugünkü yapmış olduğumuz bakanlık görüşmesine, Tarım Bakan Yardımcısının olan ilgisine, Cumhurbaşkanının danışmanını göndermesine, Tarım Bakan Yardımcısının yanımızda olmasına, aynı zamanda Millet Meclisi'nden bir milletvekilinin tarım heyetinin başkanı olarak bizimle görüşmesinde gayet memnun etti. Hepsine sizin aracılığınızla Mali devletine bize göstermiş olduğu ilgiden dolayı çok teşekkür ediyorum. Kale be foli bile bala se anga jamana nyembo no ka damine kana ministre de l'agriculture la anga ministri kaye ale resu aka yorola kaye bunyamin daka o jara ale kosobe o ekile o filafana aka secrétaire général ani aka vice-président nunu be min ke ale o boyana ale makosobe ale be foli la se uma akwa sira yoro fan fela fe o malina na ala sonama ka do anga autorité nunu uto bulenela be bara de la fana o ka bara fana nyuma de nyina nga jamana ye fen nyuma ya nga jamana yi kam o ka ale de nyini ka la se jamana de uma kale bufo ka ni wale nyuma ina tabarkala o ba yira ka fo anga jamana maraba munu be krengere la ministre so min sigilen do cike ko kuna anga jamana kono ambe fulla se uma ko so ko chesri la mim se ka ke sababu anga jamana re a sene ko se ka yiru watu gumna dunga fa se ka sabati anga jamana kono aywa nani Senegal ko ministre sufo Senegal yere anu chebi tugo jumena mamina ayuli ka joke kana anga jamana kono Mali cikɛlaw ka tɔnba yɛrɛ bɛ yen n'o ye APCAM ye ka taa se o n'a ɲɔgɔnna wɛrɛw ma kɔɔri sɛnɛnaw olu fana ka tɔnba bɛ yen Mali cikɛlaw an n'u cɛ bɛ cogo jumɛn na. An b'o fɔ o question in na bon n bɛ min fɔ Mali cikɛla ninnu an bɛ ka baara kɛ olu caman ye parce que anw yɛrɛ nako fɔlɔ la san fɔlɔ la an ma se k'an bolo lase yɔrɔ caman ma anw yɛrɛ minnu kun b'an bolo parce que an bɛ ka essayement de kɛ yɔrɔ caman na f'u k'an ka engrais in lakika don bon o de kama anw sera se office du Niger la anw sera office du Niger fana ka cikɛla caman ma an n'olu fana bɛ ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ ale ni ka na zone caman na n'u ka cikɛla ninnu bɛ ɲɔgɔn fɛ bon an bɛ k'a daminɛ cogoya min na fana an bɛ k'a daminɛ dɔɔni de ka taa parce que n'i ko k'i bɛ boli ka se bɛɛ ma yɔrɔnin kelen i b'a ye a gɛlɛya ka ca a ka bon o de la an bɛ k'a ɲini cogo n'an ye yɔrɔ dɔ sinsin an bɛ tɛmɛ ka taa yɔrɔ dɔ la dɔɔni
dɔɔni an bɛ taa dɔɔni dɔɔni de wa an b'o o sira min de kan sira jan tɛ kosɛbɛ parce que an yɛrɛ y'a ye autorité ninnu fana bɛ k'anw dɛmɛ k'an encourager fɛn in na n'olu fana bɛ k'an ka sira nɔgɔya anw bolo o b'a to an bɛ se Maliens ka fɛn ninnu ma kosɛbɛ directeur de national de l'agriculture fana ka directeur yɛrɛ an b'o fɔ nin ko in fana la tiɲɛ yɛrɛ la ale fana ye anw dɛmɛ kosɛbɛ an ka baara ninnu na an bɛ ale fana fo ka waleɲuman dɔn an bɛna essayement minnu kɛ ka essayement fana minnu boloda ale ni minnu bolodala ka tɛmɛ olu bɛɛ olu ye résultat ɲɛnamaw de d'an ma u ye fɛn ɲɛnama de yira n na ko engrais a ma ɲi Turki jamana ni Europe jamana dɔrɔn na a ma ɲi fana an ka fɛn an ka pays voisin ninnu i ko Sénégal ni fɛn ninnu dɔrɔn na a bɛ ɲɛ Mali fana la alhamdulillah ni ye nimisi wasa ye an bɛɛ ma tabarikala ayiwa an bɛ i yɛrɛ fo Abdramane Mayiga ka Mohamed yɛrɛ fo kulu bɛ ka sɛnsɛn ka se siɲɛ ma n'i ye Sylvadi ta k'a lajɛ société ba don min ka baara ɲɛsinnen don engrais ko ma sumanw yɛrɛ bɛ se ka ɲɛ cogo min na kɔlɔlɔ foyi de tɛ a la min bɛ se dugukolo ma kɔlɔlɔ tɛ a la min bɛ se adamaden yɛrɛ ma ka taa se sɛnɛfɛn minnu bɛ sɛnɛ a kan a bɛ fɔ min ma nanzarakan na 100% bio o b'a yira k'a fɔ hali ni bagan sera a ma walima ni adamaden yɛrɛ ni a sera ka se i da kɔnɔ a tɛ se ka kɔlɔlɔ ni gɛlɛya foyi de lase i ma o de ye 100% bio ye a bɛ fɔ min ma 100% bio naturel kɔrɔfɔ labanw na i bɛ a ɲininka ale ka laɲiniw ani a ka wulikajɔ ye don natɔlaw la mun de ye ka ɲɛsin Mali yɛrɛ a sɛnɛko hakaja dun ka fa a bɛ se ka sabati an ka jamana kɔnɔ cogo min na. Yerki bu çalışmanın çerçevesinde Mali çiftçilerine hedefleriniz nedir ve Mali halkı için? Mali çiftçileriyle yapmış olduğumuz çalışmaları şöyle değerlendiriyorum. Çiftçi yeniliğe açık. Bu da bizim işimizi kolaylaştırıyor. Yani kalıplaşmış bir kafaya yok aksine. Yani deneme yapıyor ve sonucu gördüğünde bu güvenilir bir şirketse bizim gibi daha ileriye nasıl götürebilirim diye programlar yapıyor. Biz de bu noktada devreye girerek çiftçinin toprak analizini yapıp toprak analizinin neticesinde toprağın makro ve mikro element olarak neye ihtiyacını olduğunu görerek hem toprak ıslahını yapacağız ve o toprakta daha fazla verim sağlayacak ürün ne yetiştirmesi gerekiyorsa onlara danışmanlık yapacağız. Ako kale be Mali sɛnɛkɛlaw fo kosɛbɛ tuguni ko parce que kale nana kuma min na kale nana sɔrɔ sɛnɛkɛla ninnu mɔgɔw tɛ minnu kunkolo ka gɛlɛn kuma bɛɛ na ko kura nana o ma dɔrɔn u b'a ta ni hakili ye u b'a ta ka essayement kɛ ka fɛn caman kɛ o kun n'u y'a ye fana min ka ɲi u ma u b'a dɔn n'u y'a ye min ka ɲi u ma dɔrɔn u b'u ɲɛsin ka t'u ma k'ale yɛrɛ ŋaniya fɔlɔ ye min ye engrais in sisan k'a bɛ bɔ Turki de ka na n'a ye yan k'a bɛ min ta a bɛ sirajan tagama ka bɔ Turki ka na yan o fana n'i taara o sirajan in fana ɲɔgɔn cɛla lɛ i b'a ye wari caman bɛ yɛlɛ a kan o sira in fɛ i ko ka na n'a ye tasɔn fɛ ka tila ka na n'a ye k'a dédommagement don jamana kɔnɔ ale ni olu ka yɔrɔ fanfɛla fana fɛ n'i b'a labɔ fana i bɛ dédommagement de kɛ wa nin bɛɛ ye wari caman ye min bɛ yɛlɛ produit in kan a bɛ na se sɛnɛkɛlaw ma yɔrɔ min na o bɛ n'a sɔrɔ prix a bɛ k'a yɛlɛ dɔɔni mais prix man gɛlɛn an ka sɛnɛkɛlaw ma dɛ an bɛ ka min fɔ anw ka hectare kelen prix n'i taara ta ale ni nɔgɔ tubabu nɔgɔ in prix an ta b'a duguma yɛrɛ yɛrɛ de o kɔni an b'o fɔ kan danfaraba b'u ni ɲɔgɔn cɛ o fana a fɛn bɛɛ b'u ni ɲɔgɔn cɛ an ye an ka produit kɛ ka bɛn o de ma fo danfara ka don ɲɔgɔn cɛ ɲumanya la a danfara ka don ɲɔgɔn cɛ prix fana la bon k'o de la ko fo prix in ka tila ka jigin tuguni k'ale b'a fɛ prix in ka jigin ka se fo nɔgɔya de ma a ka nɔgɔya sɛnɛkɛlaw bolo o de la a ka d'ale ye k'ale ka usine yɛrɛ ta ka na a base dɔ kɛ Mali kɔnɔ yan ka usine créer yan fo ka se ka malidenw sɛnɛkɛla ninnu bɛɛ lasɔrɔ o de y'ale ŋaniyaba yɛrɛ ye ko n'o kɛra inshallah ko i b'a ye anw b'a feere prix min na an bɛ se k'a lajigin ka na fo prix kilancɛ la o bɛɛ ye lafiya ye an ka sɛnɛkɛlaw de ma n'Ala sɔnna a ma o de y'ale ka fɛn ye ale bɛ ka min ye don n'a nataw ni Ala sɔnna ma ayiwa k'an b'a a yɛrɛ fo kosɛbɛ ka waleɲuman dɔn ni folikan min ni kumakan laban dakuruɲan kelen dɔrɔn ko an ka émission kuncɛ e bɛ sɔrɔ ka laban ni aw yɛrɛ lasɔrɔ cogo ni nɛgɛjuru siraw ni aw ka direction ye ko Mohamed ka foli kɛ dakuruɲan kelen dɔrɔn ko kumakan laban na. Tamam.
Tekrar Mali devletine bana göstermiş olduğu buradaki misafirperverliklerinden dolayı çok teşekkür ediyorum. Niyeta TV'ye de beni burada ağırladıkları için ayrıca teşekkür ediyorum. Hep birlikte Mali halkıyla, Mali çiftçisiyle inşallah Batı Afrika'nın tarım ülkesi yapacağız burayı. Bütün Mali halkına selamlar, sevgiler. Ale bi nyeta ka barake lanu befo. Ale ni nyeta ka konona mo kono be kana fanya mo kono ka. Ale ni fana kale be foli keren la se anga autorité no ma kale bu fo ko wale nyumando ale nane ya ku ye bonya min dale ka. Ale ni fana ale ka fori be senekela o be senekela mino ni sonjara ni ale ka nane. Unna ala sona ma kambe be fara nyogon ka. Afrique be kono ambe Mali ke senekela yoro bile bay min be se ka yere dun ka fa ka kila ka voisin jamana nunu ka dumuni duma ka kila ka Afrique be la dumuni ka fa amba fe Mali ka ko o jamana inde ko fana te ke fambe ni ka fara nyogon kan senekela autorité o media mo ani an yere ambe be fara nyogon kan amba nga bara ke kili amba nga niya ke kili o de do kale be Mali on be fo alhamdulillah amba yere fo aywa ambe awere fo kosbe ngani mami be fenka awla soro Abdurrahman Maïga amuni Yezil Vadi yere la sigidi unye anga jamana kono senekelaw bora sankan fle maldenw bora sankan fle ni mambe fenka awla soro togo ani obe soro rojume ambe aw fo ka wali nyumando amma ko no fe kan la soro doro bamako kono ya anga biro babe yoro mina anga sheji babe yoro mina o ye bako jikoroni asedi la bako jikoroni asi ni temena 15e arrondissement na kata nye federe lakana bunda su tanduru na mimbe ni uba wile sako commissariat de bako jikoroni ni temena lela 500 mètres doron ibe anga biro ya yoro mètre keme duru doron anga yoro le d'accord anga yoro ka sheji yere akanege juru sira yere miye 77 53 70 58 58 bi wolonvla ni wolonvla biduru ni saba bi wolonvla ale ni biduru ani shege ode anga limoro mi ni ya wele kuma se ka ala soro ni ala sona ma na mo be fana kunafonia kan anga produit kan ale ni fana na mo be anga témoignage weraula ko vocalu kan adam ne koroboro kana maraka kan kana kan fenbe malla ibe se ka soro be kan ibe se ka be chima ibe se ka ala soro lafiya la choga ala sona ma ambe awere foka awalen mando ka nyini masara man fe ala ka barkado baranu num pe la chelena ala ka la inu sabati Mohamed yɛrɛ ka dugawu kɛ a ye ko ala ka ɲuman segin ka taa cirikikaw yɛrɛ ɲuman sɔrɔ an bɛ i yɛrɛ fo Abdurrahman Maïga an b'a jigiya ka fɔ nin tɛna kɛ an ka jɛmukan laban ye tuma ni tuma an na to ka ɲɔgɔn sɔrɔ ni jɛmukan kelen walima ni plateau kelen sanfɛ Yezil Vadi yɛrɛ ka produit walima évaluation walima baara walima tɔnɔ wɛrɛ minnu mana bɔ a baaraw la ka se ka na o ɲɛfɔ malidenw ɲɛna an bɛ aw fo k'aw waleɲuman dɔn nin bɛ dansigi aw ka bi jɛmukan na ni o ye faso jɔkɛnɛ maa welelen o ye cirkiw ka cakɛ bondaso dɔ min ni a bilalen don sen kan n'a bɛ f'a ma Yezil Vadi ye o ɲɛmaaba Mohamed ale de tun bɛ an bolokɔrɔ ka se ka i da don u ka engrais yɛrɛ la ka se ka ɲɛfɔ engrais min ni bio yɛrɛ don 100% a tɛ kɔlɔlɔ lase adamaden ma a tɛ kɔlɔlɔ lase dugukolo ma o cogo kelen na a nafa kɔni ka bon ka ɲɛsin sɛnɛ yɛrɛ ma an tun ye olu de maaw wele bi ka se ka na barosigi kɛ an b'a jigiya ka fɔ faamuyali caman sɔrɔla la ka ɲini masa Aramani fɛ basigi ni kolosuma ala k'o sabati an ka jamana kɔnɔ ala ka dɔgɔkun wɛrɛ jɛmukanw yira na min ye faso jɔkɛnɛ ye يما أموال الهوى يما أموالي يا